أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jean Tidou ne biye juma ye biye lahoroma donye wani sodi ka do ala batu ani ala nyini sarakati bo ani ki dama kashe ala la ala ma haramade da foi kama o kilingo yoni sodi ka do jinani melekeni wurdane andara min ngama ka ala deli ka sujuru bi ala ye Jean Tidou sujuru bi ne ngo fa ala ye ma donya fe ala ko de bato bi mina jona yoni sodi ka do ay wa min ye sujuru bi ne ala ye o temene ngo fe salatu da ikado ya rasulullah ikram alaihi wa sallim jori se di kado oba baraji chaya jori se du anga shun anga sali ka jagabo ata magana se banye jori se di kado subhanahu wa ta'ala min nyina anve ka geleya jori se di kado anga balo ani saya kono nindo jori se du nga ati sebe wurala ka fo ala rabbi sali walma ala bi shun jori se di kado ale kelinde bi deli ale ala odo majigi bi ka ale ala di ngo bi fo ale ala di Jean Ricardo Damakasi bika ale aladi waidun Jean Tidou an Malion ala ya aminu ndaka abla ni jamana ngono nanga ma ko Mali Jean Ricardo hami gele min baw na ma ni alafe kabini kunu wo kana abla bila ambi sago keleka Jean Tidou anga jamana ka suma Jean Tidou anga jamana ka kishi anga jamana ka tanga ka anga jamana yirwa jamana nyema minu mbanguna bi ka kili nyuma duma ka ta fanjiru la sira mi no sebe koro jelembe no bi ke sababu ye malide ka hami ani gela minu mbanga Jean Tidou abele jile se ka nyina bo tumina anya nyina ala fe ala emi ngo kangi deli ala emi nye setiye ala abebi laba emi mbolo on mali don nyi deli ala ngani jamana bami na to ay ko mali ala anga jamana kishi ala kan yuru kishi anga jamana de kishi amani musoma hami gelembe min Jean Tidou ala ya rasulullah muhammadu min ni ya cika qur'ane dama Jean Tidou nabila Musa iyo minji ka Taurata Daurata nabila Dauda iyo minji ka Jabur dama nabila Isa ni kirecho kama ko Jesus iyo minji ka lejina dama nunu bele jele jigina ne ekmakade Jean Tidou ke alamaye ikado mami tamashin don ma teki bisigi ni fenye ala on nya dama kashila Jean Tidou ikado mbeklishi kelendima nyama bikadi de biklishi kelendima aya kula majo ngara mo bina faida di uko mi matwa kana terre à terre Jean Tidou rafatai ifa bewa obe ibabewa obe Jean Tidou kana son abada utusuka kashikoro ni fa ni babalole kana son abada fenwo fen ni bise ka ke dukolo safe min bu ni soja Jean Tidou akara wari yo akara majigi yo akara tiyo akara kowo ko dukolo safe min bu ni soja dombodo katarima ukana dimi mume kira ko sallallahu alaihi wa sallam arjina dunda kacha dunda min ganyi dunda be dunda min gatili dunda be na dunda sanele du ode du odeyai danga dinya ala kan gishama ala kanange danga dinye ala kanan dunge danga dinye chokoroba do dusuka tilde Jean Tidou chokoroba dusu ma tele minyi wolo kuludo ni binaka ibijogi na binika abimandi ani ya chadara Jean Tidou afo jamana dewni afo demisoni masa minu mbalolembe Jean Tidou anga hakili tula ngara mo ni wulibali de mbe wulibali de dima de manchade wallahi mbe wulibali de dima ani bache mo de baye babi nete matini voye baye babi do jubende na eski Jean Tidou enebe barakilinge angeneya docteur angeneya wulibali enebe barakilinge tarapata wari kelende bambolo Jean Tidou tafa kilimbana nga yanga ni sanga ani katase ka do kulabama femi nyo juye o e barakadi wallahi o bora masawla de kana nyaga na fulutigila karamgo nyaga ma barka mana yepma ba fo bidere kana nyaga jala tigila nyaga ma barka mana eski kana nyaga seba be minyi nyaga barka be mamina
maa min y'a fa n'a ba dugawu ɲini wallahi maa caman ɲinɛ na masaw kɔ so dɛ Jean Cissé kala ni kodɔn ni hɛrɛ kana ɲinɛ an fa n'an baw kɔ wallahi min da salen don n'a balolen don i sali o sali Jean Cissé k'a dɔn dugawu k'a ye nafolo tɛ barika di maa ma nafolo tɛ barika di maa ma wari tɛ barika se maa ma hali n'a jɔyɔrɔ b'a la i hakili to bangebaaw la o dalu caman bɛ n bolo fɛn bɛ n bolo n bɛ wari surun fa ni ba kan n bɛ tɛmɛ ni n yɛrɛ ye Jean Cissé k'a dɔn o tɛ barika don maa na i fa ni ba dungɔ ɲini k'a dɔn i k'a kuntilenna dɔn i k'u dimine dɔn i k'u kɔntanne dɔn i k'u banalen dɔn i k'u dusukasilen dɔn n taa n dɛmɛ dɔ ciw ka ca n bɛ taa papa lajɛ n bɛ taa mama lajɛ papa mama n dɛmɛ dɔ don sigili tɛ yen wa 40 minɛ papa e kungo cogo di mobili kura b'i sɔrɔ sini Jean Cissé nin tɛ maa kɛ dugawu den ye wulibali prends le temps nécessaire i k'i sigi a kɔrɔ prends le temps nécessaire i k'i sigi i fa n'i ba kɛrɛfɛ Allah hali n'i m'a ɲininka ale de y'i wolo baro k'a fɛ dɔrɔn baro k'a fɛ miniti tan duuru wallahi i b'a kuntilenna dɔn wa o de ka d'a ye ni wari ni sanu ye Jean Cissé a bɛ mun ɲini o Allah belebele a y'a kɔlɔsi kɔlɔ manjaden ne tɛ maa ti nin fɔ an ye Jean Cissé kan tɛ sisan denmisɛnw bolo o de ye kojugu da ye tan t'i bolo wa ka kuma ka ca mama ka kuma ka ca tan t'an bolo nin dara jan mama bɛna n kɔrɔfɔ a bɛna nin kuma in jɔ a bɛna ɲininka i bolibaatɔ bi don i bolibaatɔ bi bɔ Jean Cissé n'i bolibaatɔ donna k'i bolibaatɔ bɔ i fa n'i ba kan ala b'i bolibaatɔ sɔn walima i k'a dɔn i taamatɔ ala b'i i bolibaatɔ de sɔn san kalo 12 maa min mana sɔn i bolibaatɔ i sɔnni ɲuman ala m'an kisira o tɛ sɔnni bɛrɛ ye an ka fa ni baw an k'u matarafa minnu da salen don n'u balolen tɛ u tɛ diɲɛ na Jean Cissé an seliko 20 ni 10 an ka dugawu k'u ye an ka sarakati b'u ye an ka hakili t'u la Jean Cissé fɛn min ka don n'u ye n'o y'u balimaw ye n'o y'u teriw ye n'o y'u sinjiw ye n'olu balolen bɛ dugukolo sanfɛ an k'olu sirabɔ ala kul faya kul magara kuma ko bala bi dɛ yɛrɛ n'an joliw kan dɛ ayiwa mɛ min f'i ye wulibali don dɛ n karamɔgɔ i ye kobala ma bi dɛ n ye min f'i ye wulibali don dɛ o ko gundo de ye nin ye ko gundo foyi tɛ diɲɛlatigɛ la nin kɔ Allah kibaru n y'a f'i ye kuma daminɛ na o ba ye ba bi dɔ jubɛn bɛrɛ na dangadenya man ɲi ala kana an kɛ dangaden ye ala kana an denw kɛ dangaden ye ala k'an kisi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ subhanallahi alazim bismillah Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahu la sharika lahu alhamdulillahi rabbil alamin Sabatungara ni Cheikhina kalandenw bɔra yɔrɔ in ye dankɔrɔba minɛ n'o ye Cheikhina Amawula Aidara ye dankɔrɔba in zara silamɛya kan a taari nɔngɔ ma a ye dankɔrɔba minɛ n'o ye El Hadji Yusufu Konate ye ka bɔ anw fɛ Bɛlɛdugu dankɔrɔba taari nɔngɔ ma wɔlɔni a dalen bɛ wɔlɔni maya na a ye dankɔrɔba in minɛ n'o ye El Hadji Segu Siraman Jara ye a taari nɔngɔ ma ka bamananw dubi ka misiri jɔ doko ni kɔmɔko k'a dabila Duwabugu a denkɛ de bi golo ka bi Mohamed Ba Jara belebele do kutubu do maa ɲuman caman bɛ dugukolo in sanfɛ a ka ca mbala cogo bɛ di Jean Cissé ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ko Mahamani Touré Mahamani ko a ko wulikajɔ ani jateminɛ bolo kan Jean Cissé k'a dɔn i tɛ dimi don maa na abada k'a t'a ɲini k'a ta juru sara Bamanji ta tuguruw la i k'a dɔn ka tasuma don u b'o kɛ bin na kabini o kɔni kɛra don min sa i k'a dɔn taayɔrɔ tɛ nayɔrɔ yɛrɛ tɛ ŋunuŋunu jidilen don a bɛrɛ ka kunnafoni minnu bara k'a fɔ i k'a dɔn kunnafoni sɛbɛndow maa bi kalatura kan service de renseignement n'o ye gundo tigilamaw ye olu ye kunnafoni caman de sɔrɔ kunnafoni ninnu y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ladɔbɛ k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu minnu n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan Bamandiya bolo kan ta min dugulen d'u la ani dimi min don n'u na mura cɛ 200 walima cɛ 300 de far'u la u m'u bɔ u labanna k'a fɔ k'u bɛ taa bi ayiwa an ka sɔrɔsiso 3 kan Seware Ɲɔnɔ ani Bafo dimi donn'u na Jean Cissé nin damanda kɔni y'u kamana guwa k'u ka dabali bɛɛ lajɛlen ban i k'a dɔn Bamanji dun bɛ sɔn fɛn ma e t'i da k'i miiri ni min ye ka mugujugu don a la a yɛrɛ b'i yɛrɛkɛ k'a ni tiɲɛ nka a ni tiɲɛtɔ a bɛ se ka maa caman ni tiɲɛ
bamanju keleme ko dabal kura de tige fa bele jele fe min ya nga force de défense jonsi sedu ikado wulle do ku jo fa bele jele la bamako duguba na bi mali kono ni bele jele koloshiledu jonsi sedu ikado odela ikado pont saba mi abano bi bamako adunda na boda koloshili be shufara tleka min ye panguru digi kene koloshili be shufara tleka min ye service su da bawye koloshili be shufara tleka kasawo ke munye jonsi sedu ikado mashi dingelen da nunu jogo don ubi so nye febe ma jonsi sedu ikado awanga service da minun be ni annafaka bo inafo energy kata se soma jep min ngi nga ortem service baw ani aywa ministre so fara le menyo nga yoromi tite kono yon se dikado jamana koni anye dama ro be yoromi nuna nunu bele gele iba koloshi ka fo abodo fara le be koloshi ka kosobe min ambassadeur ye ni bele jele koloshile do aboniga kangari da yoni sodi ka don awa min woni nyanye malide ka nga fara lakana tigela moka nde sordasiye nde gendarme ye nde policier ye nde gardier yoni sodi ka de kasra kanga kala sabla jamana kodo bele jele ka nga fleli ke ka jetemine ke ni ye tamashien ye min gele kule do iye fen jetemine min de fe jenyenye iye sigana maye polisu wele jona ika kuna fonu da utloka a onye moye nwanyi la ni nyora na walma dobaraka ni ngwe laben yon se dikado de nywante akoni ya takalaje yon se dikado awaminye polisu nyama so ye kata sengi nyini nga awaminye aeroport ye minye awa onoye colonel la sina ye togola yon se dikado ani polisu nyama so gendarme yon se dikado lakanati la ma fon vo bia nunu bele gele farale do nywanga ministry ka kutumu kono daudu ikado kangali ni jetemino sende dongodo muni munganga ke yon se dikado awami bato ambikishu ka balnama moto katakatani taxi tigi yon se dikado ani moto taxi telemani nunu koloshili bwa nunu no fe kosobe umanga do yoro minu na fore duyi yon se dikado cité ministériel mobili abwa katabi dobe ulu manga do sebeni kala ko nunu jete de kanga mene ni manga ke diminye imana joki nyininga ay wala kana tigela ma fe ka sekati like yon se di ka dok ake haklima yai obi fe minu no fe angu deme barala ni munye sebanye anyemi mo nouvelle vision kono nyedangura Sabatu mara kadina te dab la nyen nigete na ko. Sigatola. Sebe do ka boni sebenye ango mima info matin. So madala kuna foni. No ye la rédaction ye. Minyu ka sebenye. Ako Francis Gwena. Fe minye jamana fama uye tabale gosi. Bengangu me Mali ani Francis che. Ya benga bela jele boloka. Accord de défense, accord serval. Foka na se bargan ne takubama abela jele benga bolokara. Francis abse kamera unje chugomina. Fe minye Emmanuel Makore. Ako Francis ta ha. Utisikuta. Ha? Francis banakuta. Fleli ba wara be ko muso la minda chewe. Olu de ko ya kolutara. Onga sa ubala tuguni kutita. Francis fu dajolima. Mo biye de. Wa ibina ye. Ambi laba ka fon vo fu ye. Ubi so bema. Atoya. Hali jonya. Ataki nyana de. Ngo. Ni matwo bleta ka blanga so gardien ka matwo. La différence entre nous, c'est ça. Tokuba mogo de don iba fana bani ka boka amogo eminyi atatu. E no tanyu malo sako yi. E ko mo tala we utita. So mutita nyana ibina yo. Utita. Sabengala ko akoni ya takalaje Mali mana uko benga mi na sinyena abenga bela jele bolo kara sabengala ko ako makoro yere de kunye tabale goshi ka foku bita sabengala ko ojara Mali de unye ongo tabarikala kamu fo tali akana dogoda yere ko sira dirawma ayeta san dele sabengala ko akoni ya takalaje makoro nglara ka fo san dele vole ha kabi jatemine ha sabula kalo konondo banyango ubo jatemine ke ubina wuli ka joke Tamanigala ko ako femiye o talip mai obi fo wati mina makora yere kerabolo do wili aka journali ani kuna fon disra do be uko femiye Mali kora va fe ko liye terroriste do faga opma ko lubina kalo kono ndo ke kulabe terroriste kama ko ka terroriste fa ko ka unyesho mako sobe blewa anyo fa ko bada o akaiti ko rubi ke gardien we de Sebenigala ko ako femi ngoni ye koro kara
baara min ni Faransi b'a la dɔwɛrɛ tɛ taali ko t'u kɔnɔ sabula dɔgɔkun furancɛ in na kibaruya dɔw cɛruna k'a fɔ fɛn min ye makɔrɔ ye sufɛ a ye G5 jamanakuntigiw wele u ka chef d'état-major k'a f'u ye k'u ka ɲɔgɔn ye u ka kɛlɛbolo dɔ sigi a lajɛ nin zeni Faransi bɛna farafinna dɛmɛ kɔnɔna jɛlen ɲɛna Saheli jamanaw kɔnɔ u mago bɛ wari min na ani minɛn min na k'u k'o fɔ k'u bɛna dɛmɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali ɲininkale Mali ko ayi an t'o fɛ an t'a la awɔ an tɛ a y'a ka ko dilan an tɛ sɛbɛnnikɛla ko Faransi bɛ yɛrɛmasu la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sorasi 2,500 san caman Faransi y'o ka anw ka jamana ka taama minɛ sisimabɔ u ye wuli ka jɔ kɛ a bi kalo 6 bɔ u k'u ka taali u bɛna daminɛ base min n'u y'olu bila Mali ye armée y'olu minɛ ka wuli ka jɔ ka kɛlɛw hali maajugu minnu n'u y'olu ci kana sufɛ Mali armée ye tigɛ don bɛɛ lajɛlen la jolikɛnɛ ni bokɛnɛ yɛrɛla fa bɛɛ lajɛlen sabula fɛn min ye Asimi Goïta ka armée colonel Sadio Kamara ka armée olu kɛlen bɛ ka danganiya ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u bi se sɔrɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko min dar'o kan o kɛra Gosi ye Faransi yɛrɛ y'a dɔn n taatɔ de filɛ ka bɔ Gosi n bi taa nka man di ɲɛ o tuma n'a ma ɲɛ ko n bi taa n'a baatɔ ti ko ɲuman kɛ Faransi kɔni taara maliden dɔw fa k'olu don dingɛ na a yɛrɛ labanna k'o filmer ko a bi nkalon da Mali ni Russie la sɛbɛnnikɛla ko Faransi bolo taara bɔrɔ kɔnɔ caw ko in gɛnna k'a jɔ Faransi la u malo la dɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Faransi malo la walasa u ka toya u ka toli ya walasa k'o sinsin fɛn min ye bamaji jugu ye u y'olu labɛn u ye maramafɛn di dɔw ma Niger Burkina k'a f'u ka labɛn kɛ u ka attaque kɛ Mondoro zone des 3 frontières in na u tor'o labɛn de la dugu min bɛ n'o ye Yirimɛ ye a renseignement olu sina ka b'u kɔfɛ ten n'u ko giriw la hawla wala quwwata illa billah lazim bamajugu yɛrɛ kɛra u yɛrɛkɛlen cɛ ni cɛ waman k'u kunkolo tɔtɔ ka maa caman bɛ k'o nikɛnɛ karaba dɔrɔni min kun dilen b'u ma Faransi fɛ k'a f'u ka kɛlɛ kɛ n'o ye dɔrɔni minɛ n'u la u ye dɔrɔni minɛ u la ka na n'a ye Sevare Sige Nyanamayo dogo tubana Mawolo bere ma dogo tudoe Nisaya yo minena dogo tuba Wow la hawla amen nuva Abufa nabufa kuba Aywa sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛlen Faransi nana kɔnɔga o ko bɛɛ lajɛlen n'o wuli ka jɔ kuma ma sɔrɔ u da u tor'o sigi de la u bɛ t'u kɔnɔna miiri k'u bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ o fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ fɛn min ye Nations Unies ye o la Russie sina k'u wele ka t'u sigi jɔna sigi la kalo tile 3 ko kelen kɔlɔsi Rusiw ka masakɛ in a ti yɛlɛ Poutine a taamatɔ i b'a ko robo wa Asimi Goïta b'o cogo Asimi de bɛ ten Asimi fana b'o cogo ndeku jajala kuma mana fɔ a ti yɛlɛ a nisɔn man di a ti kuma wa u b'u bolo fini fana cogo min bolo bɛɛ bɛ fini fana jagaliw kɛlɛ la u bɛɛ taama cogo ye kelen ils sont cousins Asimi mianga de yo Poutine bɔra Kujala de miyangaw tɛ di u bɛɛ bɛ fa kelen sɛbɛnnikɛla ko a k'u selen Nations Unies na fɛn min kɔni ye Russie ye a taara Faransi sigi jɔna sigi la Nations Unies jamanaw o tuma Faransi bɛ min na Mali la espionnage ka fɛn min ye Mali janfa ka Mali filmer ka drone bila Mali kunna ka taa avion pan Mali ka espace aérien kunna k'a sɔrɔ u ma jɛn n'a ye a y'a jira Nations Unies jamanakuntigiw la yala Faransi bɛ nin min kɛ loi dɔ bɛ Nations Unies na yan min b'o yamaruya wa u ko a loi tɛ o tuma fɛn min ye Faransi ye bɔnwali de sigira Emmanuel Macron kun ye ka kangari gɛlɛn da ye n'a yɛrɛ kolokala la Mali sanni dugujɛ tuguni ni min y'a sɔrɔ a y'o ɲini sɛbɛnnikɛla ko a kun ye nkalon min tigɛ k'a fɔ Gosi su dingɛ min yɛrɛ ye n'o ye Sarnier ye k'a fɔ Wagner Nimmo la o ko yɛrɛ o filmu o video tun bɛ Rusiw bolo u taara o video je Faransi yɛrɛ de y'a filmer wa Faransi bolo de minɛna bɔrɔ la yala Rusi bɛ nin na wa sɛbɛnnikɛla ko a ko tiɲɛ bɛɛ lajɛlen dara kɛnɛ kan a bɛ dɔn o tuma Emmanuel Macron a maloyalen bɛ yɔkɔ se bɛɛ lajɛlen de banna ye o tuma fɛn min ye wulikajɔ ni cɛsiriw ye olu bɛɛ senna Mali armée n'o ye colonel Sadio Kamara ka cɛdenw ye u bɛɛ wulikajɔ ni cɛsiri la su fara tile kan u bɛ dɔ fara u fanga kan sabula minɛnkura camanba de fana commandelen bɛ minnu kɔni bɛna jigin Mali dugukolo ka canjala sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye Faransi ye a taalen kɔfɛ k'a nɔ fura ka bɔ yen passe
u ye yɔrɔ bila Mali kelen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen minɛ sɛbɛnnikɛla ko Faransi jigi banna sabula u bɛ taa kuma fɔ yɔrɔ min k'u bɛ Mali janfa Nations Unies na Mali tɛ ka janfa tuguni sabu Rusiw ani Chinois olu kɔsɛmɛnen bɛ Mali la hali Mura ko kuma min n'u y'a fɔ k'a fɔ civiliw fara Mura k'olu bɛna ko ɲɛɲini nin bɛɛ lajɛlen kuma fɔra Nations Unies na Faransi ko nin bolo bɔra a bɛɛ lajɛlen wo fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Info Matin kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnti Sedu marifa dilanba o kan ka taa ci cogo la Jɔnti Sedu i k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan a boli ko 580 maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Masasi n'a y'i diya a fɔ ko Kulubali Diko Jɔnti Sedu a ko an ka taa hôpital di Mali la hôpital di Mali i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso dagabana min zanga a n'a to a dama kun a to a duma o kun zɛbɛ kɔrɔ fɔra Jɔnti Sedu i k'a dɔn bi jiginna bade bɛ a wa hôpital di Mali la bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko pédiatrie Jɔnti Sedu i k'a dɔn makari ko i ni den ɲɛnama bi don ni Ala ma jan kɛ i n'a su bi bɔ Jɔnti Sedu i k'a dɔn hôpital di Mali pédiatrie a bilama kɔni kɛ bɛ maafa gende de ye sɛbɛnnikɛla ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Jɔnti Sedu i k'a dɔn a bɔ ɲɛmaa dɔ kɔni bɛ yen o mugu tɛ ko la Jɔnti Sedu a dabɔ ka kunna Jɔnti Sedu i k'a dɔn a tɛ kuma maa fɛ a jamanen don Jɔnti Sedu i k'a dɔn ale kɔni a kuntilenna ye min ye n'i ma t'o fɛ bɛɛ Jɔnti Sedu i k'a dɔn i ta 2 ani tila sɛbɛnnikɛla ko professeur M. Kan a tɔ de y'o ye Jɔnti Sedu i k'a dɔn nin kɔni kelen bɛ ka gɛlɛya min da ka banabaatɔ somɔgɔw sɛgɛrɛ ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ Jɔnti Sedu i k'a dɔn dabalibanko i b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tɛ a bɛrɛ sa Jɔnti Sedu i k'a dɔn a bɛ si so min kɔnɔ o yɛrɛ bɛ kuru belebeleba in de kɔnɔ faso ka so de don Jɔnti Sedu i k'a dɔn i b'a wele banabaatɔ gɛlɛya kunna a sɛgɛ a tɛ kuma a ka telefɔni yɛrɛ tɛ taa bada Jɔnti Sedu sɛbɛnnikɛla ko ngana ma mandi fo ko bilen don sabula directeur général kɔrɔ min kun bɛ yen Ousmane Atayer Diko est-ce que mɔgɔw fana k'a dama kasi bi kosɛbɛ ka nin do ye Jɔnti Sedu hôpital di Mali a tilennen kun do ye ko régli ka sababu kɛ wulikajɔ ni jateminɛw banabaatɔw ladonni k'u hinɛ minɛ Jɔnti Sedu i k'a dɔn ka wulikajɔ boloda joona o de kun ye hôpital di Mali yɛrɛ to a bɔ ka se nin yɔrɔ in ma bɛɛ maa mana wuli bɛɛ ko hôpital di Mali nka bi Jɔnti Sedu i k'a dɔn makari ko a ko professeur M. Kan Jɔnti Sedu i k'a dɔn ale de ye ɲɛmaa ye bi nin jɛn nin ka jama a n'a ka maafuya Jɔnti Sedu a barika bonyana i jɔ dɛ n ye finmanba kolokoso dɔ ye urgence couloir kɔnɔ waati la a dabɔ ka kunna o de don wa n t'a dɔn ne t'a dɔn dɛ n di maa dɔn n'o ye y'anw da yɔrɔ ye aw ye bakɔfɛnmaw ye Ala kana barika gorokoso nana ne kɔnɔ gannen don ni n ka banabaatɔ ye a ma duman fɛnw ye o i b'a sɔrɔ ale don ko professeur M. Kan wa bɛ se ka ɲɛ dɛ Jɔnti Sedu ayi baarakɛlaw wa Jɔnti Sedu n'a donna baarakɛlaw bi yɛrɛ de daminɛ Jɔnti Sedu n'a ko gardi Jɔnti Sedu k'a dɔn ayiwa e mana n'i ka banabaatɔ ye i bɛ maa dɔ dɔn ye i taara o nɔfɛ ka na k'a fɔ ayiwa dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ bɛ yen i b'o de wele k'a sɔrɔ ale ka maa bilalen i m'o de ta Jɔnti Sedu k'a dɔn o tigi wo e o n'Ala ma fara kan a b'a bɛɛ gɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye hôpital du Mali n'i y'a mɛn tubabukan na le couloir de la mort min ye ayiwa a pédiatrie denmisɛnninw bɛ furakɛ yɔrɔ min dɛ yen de ko don o kɛra subo ye o de ye pédiatrie Jɔnti Sedu a ko ni faamaw ma wuli ka jɔ kɛ ka jateminɛ kɛ dankɔrɔba in yɛrɛ kɔni a nisɔn ka di yɔrɔ min n'a tɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o tɛna kɛ clinique privée ye Jɔnti Sedu k'a dɔn sabula min kɔni ne ye nin fɔ k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ye ka dɛsɛ clinique in kan ka dabila non a tɛ dabila c'est deux choses clinique tɛ dabila o c'est deux choses Jɔnti Sedu l'État les hôpitaux du Mali, ils mettent les hôpitaux dans toutes les conditions du monde. Mina wo mina, ni jamana do mogo balo ka beta ka ta blai. Télé. Ou ba surfacturé. Non, je viens. Comme surfacturé. Mina surfacturé ke. Au début c'est na bio. Asi mu bi do fa o. Ami Sogel. Ma bi ko ka bi. C'est le moment. Oui. Kélé. Ka hôpital be équipé. Fila. Non, hôpital bɛɛ ka équipé o de ye kelen ye. N'o occupé la, i bɛ dɔgɔtɔrɔw bɛɛ wele k'u jɔ. Les professeurs, les médecins, les spécialistes, i bɛɛ wele k'a jɔ. Les infirmiers. Aw ko cogo di? Bɛɛ pour que baara ka ɲɛ aw bolo. Qu'est-ce qu'il faut? Condition de travail b'a la, u ka sarako b'a la, matériel b'a la. Jɔnti Sedu k'a dɔn u bɛ fɛn o fɛn i b'a bɛɛ gun. Tu les payes très bien. Est-ce que tu attends? Dɔgɔtɔrɔw saraka dɔ dɛ. Non, tu les payes très bien. Justement, c'est ça. Terikɛ dɔ b'a la o, kalo ni les 15 ni les 16 sera a b'a fɔ cɛ i ti 2000 ci ma. Tu les payes très bien.
dépôt d'Okengu. Fla. Ni ou Sarakanye. Tu leur dis maintenant. Maintenant, vous choisissez. Soit, il peut être état de docteur là. N'a fait qu'il soit aïwa clinique voilà. Ou bien, ni une condition m'a dit, tu peux quitter. Il peut être clinique d'ailleurs. Il n'y a qu'un problème. Mais les pays développés, c'est comme ça. Mais c'est tout. Mais je dis c'est tout. Ni yé ni voit comme la condition là. Aïe kalaminga ou bara abo warsoro. Il y a formé à Barakemina Dafaledou. Est-ce qu'il a besoin d'aller dans une clinique? Non. Il n'en a pas besoin. Non, c'est vrai. Parce qu'il est dans les meilleures conditions. C'est très facile. C'est possible aussi. C'est possible. Ni Mali be war min boya. Am be war min boya ngo katana e Tunisie. Wala ma Maroc. Na war foriye sa kono il dabali bi ba. Voilà. Pourtant, ou ni Tunisie dokotoro ni Maroc ou ni France dokotoro ou be kalangele de ke kalazo kele la. Mais mina dit hein. Voilà. C'est pourquoi on dit que nos médecins ne connaissent rien. C'est parce que Mina Mimbe, il va se recoroler d'eau. Bon, Anni Mina Mimbe, Mina Mimbe, n'a pas de bana diagnostiqué à interprétation ou tissa là parce que d'où le Minangura de Bibo. Oui, technologie Befali. Ils sont sur 20 ans de retard de 20 ans de technologie, 10 ans de retard, pas de formation continue. Et là aussi, c'est un problème. C'est le moment de dire à Assimi Goïta. Akanya kumukumu ini tama jala indabla c'est possible Mali c'est qu'à froquer Mali qu'on a oui hera ni badé la kasoro wata mabo mais il faut qu'on mette les gens dans les conditions de travail au système mais il y a ni mivo ni visionné il faut que mivo prendre ma vision ngombe ni nwana keme don voilà Allah nuko asi mutene wele dalu mais ya Allah conseil spécial Allah avec un rang de ministre nim ay je ne veux même pas ça terre Angola ni te mugo berana terre Angola Mali Glali tu n'as pas besoin d'un doctorat non de n'importe tu n'en as pas besoin franchement c'est des petits trucs wadunga fala yere cette kelendi au dehors de Mali bobolola voilà bana baw ni fendigi baw ku wele ka office di Niger fala ngiru la amina ni jie amina ni kura ambi sirabo e ka hectare bakelenda e ka bafla ta e ka basabata aye malo sene aye pomme de terre aye jaba sene maldo nga dunga fa tu appelles un Sédou Nantoumé il vend des tracteurs oui il vend de l'engrais tu l'exiges mais avant d'exiger il faut que tu lui donnes les conditions mets-lui dans les conditions oui hectare Badourou Dama Bewani il y a toutes les sécurités toutes les commodités oui sera glakata et ka bataillon flajo akadala sera gla courant blakata Selou hectare Badourou flé mba fait sandourou konana Mali kana malo semblé malo be ka boy faire ikani ma haketa barala mais où est le problème chef comme bonjour mais non mais ou ta me faranyo anga bureau kono ko su jala ni doula c'est fouille donc c'est des ingénieurs c'est des experts c'est des docteurs on be min do haramuté ou ta pour terre je dis de nous c'est même que la fo mi nye pédiatrie hôpital du Mali nana ni ngwa mbe ya be de andimina ni munye sebenye anya mi mbo la révélation kono ko do wele oku dakenaka tabatara ko min ngeto ko manye do doni ayele angata nai o lagali to ko tinye ijo doni Jeka pub kaka fréquent la kodon nege kanye tan placera Bamako ka fo digine o ka bonya masegi be awye Jodi Zedou mbala chowobedi D'abord, on a nevé une décade. La révélation. Basiriba, no e Prosper qui est ni. Prosper Pico. Ako double Janya. A Sebalite. Allah. Ma bet donduma wo dodumana. Ekimiri ka fo donyuguni dobako. Jamana kundigi koro. No e Ibrahim Bouakar Keita Furumuzoye. Madame Keita Aminata Maiga. Kwa fene ba fe kata Kamali Bla kata Gabo. Kata mini. Kata Gabo nge. Ateboya. Atebo muna. E Mali kono? Ateboya. Elle a fait quoi? Mais à ma fin, mais à Tamini. Mais ni Gabonais va la fiadou. La vie est meilleure. Amina son au kauna. Allah. Biko mata. Jamana kundi musokora ko bela. Lobotia. Allah. Daba tumara. Ninye salifu danyogoye. Seuka uka jigiri dalangane. Abi puma chemina shebu la sana kane. Mbado. Belevele do. Aka mugadamu be jamana invanda nani bela jelefe. Adoye safoka uka sirubaye. Ale de misiri belebele jo. Million keme flani ko akele. Kazawiya jo ka di shekuma. Kaliko kulu safe. Vie Traoré fleniye. Savana dala. Korofinaya. Kilimu glana ngana do. Mugadamu do. Apene koba ulama.
Seku jigi olu de bɛ Mali fanda naani bɛɛ lajɛlen. Jɔnji Seydou. Seku Lasana Kane. Yani ka se ninnu bɛɛ ma. Seku Lasana Kane. Ne yɛrɛ y'a dɔn. N y'a dɔn k'a fɔ n y'a dɔn fo k'a fɔ n y'a dɔn. Yɔni Sodi k'a dɔn k'o daminɛna ɲɛ na. O y'a sɔrɔ n tɛ denmisɛnnin kojugu ye. Segu. Médine. An ka daw ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma. O y'a sɔrɔ denbaya ma bonya. Jama ma caya. Ko ma kɛ tan. Sekuya ma sankɔrɔta. N y'a dɔn kojugu. I b'a dɔn dɛ. N y'a dɔn. I bolo don. N y'a dɔn a yɛrɛ ye n dɔn. I bolo don. A bɛ n dɔn dɛrɛ. A b'i dɔn. Segu ye n dɔn dɛrɛ. Fɔ ni mɔgɔdamu ɲɛna ne ma n'o tɛ Segu ani ne ma ɲɔgɔn ye. Ne kan tɛ mɔgɔdamu sa ko ne yɛrɛ de bɛ Segu dɔn. Ne yɛrɛ bɛ Segu dɔn. Vieux Traoré kilimu dilanna Vieux ani Seydoubaw n'anw bɔ. Ne yɛrɛ bɛ n'anw wasa d'olu la. Ne bɛ Segu dɔn. I bolo don. Jɔnji Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon. Jɔnji Seydou sama kunkolo a tɛ tobi da kelen kɔnɔ. Jɔn Seydou k'a dɔn wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan. Maa ma n'i jija diɲɛ fɔn fɔ la. Don dɔ la a sara i n'o sɔrɔ. Jɔn Seydou k'a dɔn conseil d'administration min ye banque atlantique du Mali. Bolofara min n'a bɛ BCP la. Jɔn Seydou k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye. Février kalo tile 17 san 2022. A don ɲɛmaaya tun bɛ Kamal Mokodad. Ale de ye directeur général BCP. I k'a dɔn international. Pour journaliste Seydou k'a dɔn a wuli ka jɔ ale jateminɛw bolo kan. Maa ka sugandi min ye Mali banque atlantique bolo ye maa ka ta ka kɛ directeur général ye. U y'a bugɔ ka taa ka na. U y'a suma ka taa ka na. Jɔn Seydou k'a dɔn bɛɛ lajɛlen taara bɛn a kan. Min n'a ka kan bi n'a minɛ kan ka sigi min kɔrɔ nin denmisɛnnin ncinin nin funakɛnin min ye Musa Touré. Musa. Jɔn Seydou k'a dɔn a wa sifin don o de taara ni ka kɛ banque atlantique Mali directeur général ye. Jɔn Seydou k'a dɔn e b'a dɔn. I y'o dɔn mini. An ye journée de banque caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. C'est un cadre chevronné. N'i ye question o question posé a kun banque la. A sunalen b'i jaabi. E ka dɔnni in ye dɔnni kura ye. E tɛ jeli dɔw. Ne ta tɛ kura ye dɛ. Ne b'a dɔn depuis u ka so Bamako yan. Bamako dugulenw tɛ yan. Bamako dugulen den don. Papu Touré badenkɛ tɛ wa. Jɔn Seydou. Ne y'a dɔn. Kabini ayiwa Ɲaamɛ ye banque in directeur ye banque in dayɛlɛla Ɲaamɛ de y'a directeur fɔlɔ ye. Ɲaamɛ Traoré. Ne y'a dɔn k'a to o kɛrɛfɛ. O y'a sɔrɔ il n'a pas encore de responsabilité. Non e b'a dɔn. Ni ne kun dara n ka ci la. A bɛ fɔ taa fɔ Musa ye. Ɲaamɛ b'a fɔ taa fɔ Musa ye. Ne b'a fɔ Musa n dɔgɔ wuli ka na yan. N'a nana a bɛ ne ka ciw ɲɛnabɔ ne bɛ taa. Ça c'est fini hein. Il est maintenant le DG. C'est mon grand frère maintenant. Tu lui donnes plus d'ordre. Je te dis c'est mon grand frère maintenant. Jɔnji Seydou. C'est un vrai cas. Musa. I k'a dɔn a bɔ directeur général adjoint do don mais a bɛ wele ka kɛ directeur ye. Min ye Habib Bledou. O de kun ye directeur général ye. O welela ka taa fan wɛrɛ fɛ min ye groupe in kɔnɔna ye. Banque yɛrɛ mumɛ bɛɛ cɛw ni muso a y'u lajɛ. Jɔnni bɛ se ka banque in donni ta ka da kɔ kan. Jɔnni Seydou k'a dɔn Musa Touré. Sɛbɛnnikɛla ko Musa dun i k'a dɔn banque a sokɔnɔ ɲɛ a dɔgɔnin ɲɛ a dogodogonin don. A ye nin dɔn fo k'a fɔ k'a to ten. Ale ta tɛ maa taara ka n'a bila fɛn kun na ten dɛ. Jɔnni Seydou a y'a daminɛ kabini dugumana de la ka yɛlɛ fo ka se bi ma. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Dugulen de bɛ se ka dugulen kuma fɔ. A ko nin banque bolofara min bɛ yen jago banque don. Jɔnni Seydou k'a dɔn min ye Musa ye. Musa. San 16. Jɔnni Seydou a bɛ banque atlantique la a ma taa diɲɛ yɔrɔ si. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kabini san 2006. Min ye wele o bilala a ma. A dɔnnama in kama Ɲaamɛ Traoré de kun ye directeur ye. Jɔnni Seydou k'a dɔn u y'a ta. A funankɛnin ma a denmisɛnnin ma. A kun ka kɛnɛ. A bɛ girin. Jɔnni Seydou k'a dɔn u y'a bila ɲɛmaaso min na u ye clientèle ye. Ani grande entreprise. Jɔnni Seydou k'a dɔn a wa wulikajɔ bolo kan. U labanna. Min ye grand client ye. Jɔnni Seydou k'a dɔn a wa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Réseau ba minnu bɛ yen. Jɔnni Seydou u y'a bila ka to olu wɔgɔbɛ ka na. Banque yiriwali a n'a ɲɛta Musa jɔyɔrɔ b'a la. Musa Touré. Sɛbɛnnikɛla ko i tulo fɔlɔ. Denmisɛnnin min don a kunkolo b'a k'a da la. Sabula a kalannen bɛɛ fɔ k'a fɔ k'a to ten. Titulaire des MBA. Management. Finance. Jɔnni Seydou k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa Southern Université États-Unis a y'o salo ye. Bachelor in business administration. Jɔnni Seydou k'a dɔn Institut supérieur de management Dakar a y'o salo ye.
certificat exécutif management donc général activité bancaire ou je suis du cadre d'un programme mine banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest donc c'est ayo salui c'est bien que la ko banki kanga baro barake donc c'est du cadre d'un awa mine wulika do fanaye école so bamina be parinuka ma hek ayo fana diplôme salu Jane be musa neta do nyebe cheni nyetoro la aye wala quwwata illa billahi non akala ne de do jamu akala ne do nda wa ite bazere akana wani bela poser le do non il est toujours en basket chemise t-shirt wala veste cravate très simple go ani bedamu dresseur inde ekli des jeunes cadres Ibrahima Ndiaye wa Ibrahima Ndiaye Ibrahima Ndiaye bon ibaro ni ma kalana nunu ngle de menena c'est-à-dire que ni kalana ka se degré do la il y a certaines choses tu t'en fous très simple et modeste akalande ne ka chey joni Aruna Morbo tur papu ke akalande ne ka chey papu bi kla kalana domi ni kala bi ba o be minga sa atoko di ko metru bi tu sigi ibi ka faire fo abi fo fi be exposer back atoko Jumai ni kala soutenance Aruna Morbo ka soutenance do maître minu baraka a lajɛ ka soutenance lajɛ o y'a sɛbɛnde émotion du jury Aruna Morbo étudiant exceptionnel ne de bɛ k'o f'i ye n y'a dɔn jɔnji de du an t'o tile la an bɛ Musa tile da bi bon tu vois tu as changé de côté pas du tout c'est une continuité mais regarde-moi ça jɔnji de du sɛbɛnnikɛla ko a ko Nabila Musa Toama Musa Touré jɔnji du k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ka wolo duguba kɔnɔ ka mɔ duguba kɔnɔ ka kala kɛ voilà des jeunes jɔnji du k'a dɔn qui donne le bon exemple à Bamako a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɔnji du k'a dɔn banki baara maa t'a fɔ jango banque atlantique san 10 ani ko a bolo bɛ baara la nin papier in da k'a bila ye ka na danaya da ka kelen fila fo ka se directeur général ma jɔnji du a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Musa ye n'i yɛrɛ ye i b'a dɔn k'a fɔ sifin don a ka wulikajɔ ni jateminɛ a bɛ baara kɛ banki min na u bɛɛ bolofara ba de la u ko min ma groupe BCP jɔnji du k'a dɔn groupe BCP min ye jamana 16 ye farafinna jamana in kɔnɔ u bɛ yen n'i ye diɲɛ kurukara ta k'a lajɛ jamana 30 ani kɔ jɔnji du k'a dɔn bolomadalen don banki belebeleba don nka ninjuru fanba bɛ Maroko jamana de la jɔnji du k'a dɔn awɔ n'i ye hakilinaw ta k'u lajɛ min ye BCP in ye jɔnji du k'a dɔn kabini u jini ko kan'u kɔ a bi diɲɛ bankiba banque atlantique u bɛ bila u da fɛ ala banque atlantique ala ne ko tɛ bile de koyi taara ora bangla fana a taara min ye ora bangla kɛ Isen de bɛ sa Isen Jara n b'a dɔn je viens Isen les jeunes là mais non toi là mais tu me suis mais moi je suis un produit des banques moi ne suis pas un produit de baraka c'est lui c'est Isen qui est là-bas non il kan na miya ba ka bona mais tu rentres sur moi et puis donga Umufane l'élégante là a cheka ya finya diba amene a niso kadi a sige chuko kai a kalane do umu ngumba fe ka ke troisième lieu kalibiva amaso a kalane do ko jugu ay to ga do fone daba vraiment on galane do en tout cas non go may bi yere mi do ga ala ka chedama maintenant là elle a été remplacée par Hussein Diarra un jeune dynamique bon vent le nouveau directeur Ibolodo d'abord on a ne min tega do mi boni sebanye ango mima indépendant parce que ba no ye Dauda Sangare ni ya ka sebanye Dauda Sangare ko ngalo ba donye ata dugu se jenye akon angata jijeni mi ye wuli ka joye ani daga ba wuli kelembe fe mi ye ngalo ani namara damanda farale menywanga ma do fe mi ye kira no ye bugdaye dia ko ya nuti kiranga o yere ku gwenga bu sigi yorola ko lu ye sigi ve ka soro olu yere natola do de dugu kolo dolu mani busigi sebenigala ko ako fɛn min ye Dauda Sangare ako ale sɛbɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ indépendant yɛrɛ la ye u ye larawuli kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kiri min n'a wulila nin dugukolo ko in na min n'a bɛ Kolokani mara fɛ Jijeni fɛn min ye kiri tigilama ye ni o ye juge ye tribunal de paix à compétence étendue Kolokani ale ko fɛn min ye commission coutumière ye n'o ye laadatigiw ye u n'olu ka taa ɲɔgɔn ye u ka bɛn ko in na sabula ko in bi dilan sigikafɔ de la ani bulonkɔnɔ kuma na ayiwa
sɛbɛnnikɛla ko nge ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin ko in yɛrɛ ye a bɛɛ lajɛlen a ɲɛ ye min ye o dɔɔnin bɛɛ sabula buguda dɔ de bɛ u ko min ma kiran kiran ale bɛ jijeni ale marabolo fɛ sabula fɛn min ye fa kane ale den ni o ye bakɔrɔba kane ye maa dɔw de wulilen bɛ n'o ye bɔyi kulubali ye bɔyi kulubali ale ye barakolonbugu dugutigi ye olu ko fɛn min ye kirankaw ye k'u kana baara kɛ u kana château seni sabula k'u sigilen bɛ buguda min kan k'olu ka fa dugukolo don k'u kana taa u kana furaji seni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ko in ye a kuma nana sama u ni ɲɔgɔn cɛ u taara da préfet kulo kan ale y'i jɔyɔrɔ kɛ nka a ma ɲɛ min kɔ maa dɔw taara barakolonbugukaw de suruku n'o ye politikimaw ye u taara ko in da bɔgɔ jene kan u kɔnɔ k'a fɔ u ka nkalon ni namara k'u bi tiɲɛ se sɔrɔ a ko yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen taara goyaw la sabula kiiri min n'u taara ko da olu kulo kan olu labanna k'a fɔ u ka segin dugukolotigiw ma n'o ye dugutigilakaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugutigilaka minnu n'olu ko bi fɔ o tɛ maa wɛrɛ ye o ye tawu tomo maaw ye sabula olu de ye dugukolotigi ye barakolonbugu min bɛ fɔ barakolonbugu min n'a bɛ fɔ barakolonbugu ale yɛrɛ maa dɔw de ye dugukolo d'u ma u k'u sigi u ɲinɛ n'o kɔ n'o ye tawukaw ye o tuma tawukaw ɲininkana aw bɛɛ lajɛlen de ye dugukolotigi ye jɔnni de ni dugukolotigiya ka kan o dugutigi ko nɔgɔ t'a la olu ti janfa kɛ sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'a baara k'a la bi olu y'a di olu fa de ma k'a f'u ka sigi san 59 dugukolo juru ma k'u ka sigi o tuma dugukolo ni tigi bi ɲin'a la tawukaw de ta don wa olu de b'a di maa min n'a ka d'u ye barakolonbugukaw u bɛ wuli ka jɔ ni bingani min na dantɛmɛ wale don o tuma u ka fara kirankaw la u ka se ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wulila cogo jumɛn na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye dankɔrɔba kane ye ale min kun ye fa ye ale fatulen a den n'o ye fa kane ye fa kane de kɔni a nana wuli ka jɔ de kɛ fɛn min ye u ka dugu ye a bi kɔlɔn seni kɔlɔn ti ji sɔrɔ fo kɔlɔn 7 an ko sa a bi kɔlɔn seni kɔlɔn ti ji sɔrɔ ni ko gɛlɛya nana u bi mi kɔ de la wala dugu min b'u dafɛ kilo 5 kilo 6 u bi barikɔn de siri motow kɔfɛ wala nɛgɛsow kɔfɛ ka taa ji ta min bɛ se ka t'u k'u ka tobili kɛ u nana dɛmɛ ɲini ONG dɔ fɛ n'o ye World Vision ye k'a fɔ a ka château senu ye World Vision olu nana kɔlɔsili kɛ a lɛni ni maa ninnu tɔɔrɔlen bɛ sabula u ka dugukolo jiko man nɔgɔ World Vision nana ka na dɛmɛ ɲini min bɛ se k'a to ji in bi seni o forage ba nana ka na seni dugumaw n'o ye buguda maaw ye kirankaw u ko an bɛ Ala fo k'Ala barikada a lɛni ɲɛnamaya se ka kɛ ji ko aw na ji sɔrɔ nin kelen na waati min ni forage sera ji ma World Vision maaw nana ka na château sigi u nana k'u bi worobinɛ kungolo don barakolonbugukaw ko yan tɛ k'a ti don a la ji ko kirankaw sigilen bi se ka to yen ka ji ti d'u ma o tuma u bɛ balo cogo di a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko sama-samali nana caya World Vision ko ale ni ne ta ye dɛmɛ dɔmɔ ye a ye taa ba la n'aw bɛnna la don o don o tuma anw bɛna worobinɛ kungolo don sɛbɛnnikɛla ko a k'u tor'o sigi de la fɛn min ye sigi ka fɔ olu bɛ se ka kɛ cogo min na barakolonbugukaw u bɛɛ tɛ sabula jɛjugunin dɔw de bɛ yen maa dɔw de bɛ yen minnu bɛ dugutigi nagakɔrɔ bɛɛ ka dugutigi su n'o tɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ maa koloma caman bɛ yen minnu y'a dɔn k'a fɔ kirankaw ni sigi ka kan yɔrɔ in na wa dugukolotigi o ye tawu tomo maaw de ye n'olu y'a tigɛ yɔrɔ min a bi bila yen de sɛbɛnnikɛla ko a ko dugukolotigibatigi wɛrɛw bɛ yen sabula dugu dɔ bɛ yen n'o ye wɔlɔkɔrɔ ye u ko min ma wɔlɔkɔrɔ basabugu olu yɛrɛ de bi ko bɛɛ lajɛlen fɛnɛ jalatigɛ olu taara ɲininka olu ko cɛnta ni ka cɛnna olu ni tawukaw bɛɛ da bi file kelen na kirankaw ni sigi ka kan sɛbɛnnikɛla ko barakolonbugukaw kɔni a kɛra maloya de ye sabula fɛn min ye politikiman dɔw ye olu donnen b'u senkɔrɔ u ka mɛri n'o ye jijeni mɛri ye wulikajɔw di kuma caman fɔlen bɛ k'a fɔ fɛn min ye maire kɔni ye a sɛmɛ ko in na ko maire de ye janfa kɛba ye sɛbɛnnikɛla n'o ye Dawuda Sangare a ko ale kirankaw ɲininka ani tawukaw ɲininka u k'o kuma bin galo o sini galo maire nɔ t'a la maire ka foyi t'a la sabula fɛn min ye kiran buguda ye u kɛlen ka jiko laɲini kɛ diyagoya maire kɔni ka baara de ye ka sɛbɛn tɛgɛnɔ bila k'a fɔ projet taabolo ka ɲi jiko kɔni tɛ kojugu ye maire ni a ka deuxième adjoint o baara minnu kɛ a ka troisième adjoint o baara minnu kɛ o de kɛlen bɛ sababu ye fɛn min kɔni ye magoya ye k'o ta ka Dɔfin Kulubali sɛgɛrɛ a n'a ka troisième adjoint sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kiiri tigilamaw ye ko in faamuya u y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ barakolonbugukaw fɛ o tuma fɛn min ye dugukolotigiw ye u ka segin o ma n'o ye towukaw ye ani fɛn min ye
wala kɔrɔ basabu ye min bɛ se k'a to bɛɛ kana wa kirangaw k'u tɛ kɛlɛ la u tɛ dɔwɛrɛ la min bɛ se k'a to bɛɛ kana olu ka sigi a lɛ n'u ka ji sɔrɔ u ka lafiya u b'o dɔrɔn de kɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔji Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui sɔgɔsɔgɔ la bɔnɔ tɛ Jɔji Seydou k'a dɔn Mali a gɛlɛyɔrɔ n'a koya yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko n yɛrɛ kelen Jɔji Seydou k'a dɔn i ni maa bi jɛ san 5 san 10 maa o tɛ se ka faamuya abada Jɔji Seydou k'a dɔn su ma ko dugumajɛ e ka se k'i gangalama ka sin ka to k'o jugu ye Mali yɛrɛ sigicogo filɛ Jɔji Seydou k'a dɔn n'an m'an janto caman jɛ fanga transition n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka jateminɛ kɛ gɛlɛya wɛrɛ bɛna wuli Mali ballontanko la min ye fédération malienne de football ye ka sɔrɔ a kun tɛ Jɔji Seydou i k'a dɔn wuli ka jɔ bolo kan hasidiya yɛrɛ ni gɛlɛya Jɔji Seydou k'a dɔn ni nin dakolo mati ne yɛrɛ de ka waati sera Jɔji Seydou k'a dɔn nin damanda de bɛ hadamaden fili fo ka gɛlɛya don jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn i ni maa min jɛra ka diɲɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ɲɛna i to a b'a la n'a tiɲɛna e yɛrɛ to a b'a la tilegan den fɛ e bɛ se ka wuli ka jɔ bolo da cogo di k'a fɔ e bɛ o tigi janfa fo ka taa jamana yɛrɛ turu Jɔji Seydou k'a dɔn awa maa min ka baara nin ye Seku Jago Keita Seku Jage Keita ale de don Jɔji Seydou k'a dɔn deuxième vice-président fédération malienne de football i ni Baviye jɛra a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an dama n'a duma ko tɔ min ye Baviye ye a ka mandat tɔ de ye san kelen Jɔji Seydou k'a dɔn haraba i k'a dɔn ka sin ka wuli ten k'ale démissionnera a ma daw ma dɛ ka lettre kɛ Jɔji Seydou k'o ɲɛsin i k'a dɔn fédération FIFA ma n'a ma wuli ka jɔ kɛ Mali ballontanko Baviye y'i sen don fɛn bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ tiɲɛ n'a ma wuli ka jɔ kɛ Baviye dɛsɛra n'a ma wuli ka jɔ kɛ prix leli parala la Jɔji Seydou sɛbɛnnikɛla ko e ni cɛ min jɛra e de y'a ka danga ye ne ma se ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ fédération kɔnɔ e ma se ka yɛlɛmali k'a kɔnɔ fo a tɔ ye san kelen ye keguya yɛrɛ bolo kan e bɛ sin k'i sama ka bɔ a la ten ka o i ma daw ma ka lettre ni ɲɛmaaya de ka di ye i kɔrɔtɔkun i kɔrɔtɔkun dun ye jumɛn ye fédération to a tiɲɛ kun nkalon dakun Baviye la Jɔji Seydou sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ foyi ma Mali gɛlɛya nin ko damanda kɔ Seku Jogo Keita Jɔji Seydou k'a dɔn dusumango tɛ fa Togoni na yanni to suma cɛ u bɛ wuli a ko min ye Baviye ye Jɔji Seydou k'a dɔn fédération malienne gɛlɛya min kɛra nin Mali kɔnɔ nin ballontanko in na nin fédération ko in na ala ni papu sababu Aruna Moribo c'est grâce à lui fédération manga banna ka se ka élection kɛ président Kassi. C'est pourquoi j'ai dit que la transition a besoin de papous. Des cadres comme ça, il ne faut pas les oublier. Je te dis, je te dis, Jɔji Seydou, non, Papou c'est mon intime ami. Moussa Touré c'est notre petit frère. An dɔgɔnin de don fa kelen ba kelen. Jɔji Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ŋanamu ninnu a bɛ mun de ɲɛ Jɔji Seydou k'a dɔn Mali ballontan baara k'a yɛrɛ ɲini Mali ballontan kamana gannen don Jɔji Seydou k'a dɔn an dawo ta kubu la i k'a dɔn kamana u bilara sariyatigiw ka bolo kan yani kiiri tigɛli dɔw cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Kati tribunal de grande instance ale ko bɛɛ lajɛlen de b'o bolo kɔrɔ sabula maa minnu bɛ yen n'u ye wale in kɛ u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye n'u ye kɛnɛba ye gɔlɔsilankolon dɔw de bɛ yen u bɛ t'o ɲini n'u y'o sɔrɔ dɔrɔn o tuma u bɛ n'u kɛ ka yɔrɔ kan k'i gɛn ka bɔ yen u b'a kɛ cɛ min na o tɛ Sidibe ye ale ko Sidibe ye burusi kɔnɔmaa nalen de yan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jɛnnen kan nin ye an ye min bɔ le providentiel kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔji Seydou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye waati dafara u ko sɛbɛn min ma aujourd'hui Jɔji Seydou k'a dɔn ŋana Mamadi Fokobilen don an ka kɔrɔlen maana Jɔji Seydou k'a dɔn segukaw fɛ yen maa 100 to a 100 de bɔra Jɔji Seydou k'a dɔn kɔsa in na awa minnu kɔni ye san 100 laban in Segu i k'a dɔn k'a don bala ni ka Segu to a bɔ sɛbɛnnikɛla a y'i wakili don cɛ min na bi o ye Bahamadu Simaga ye hali n'a ka ca Jɔji Seydou k'a dɔn Bahamadu Simaga ala k'a hinɛ a ko nin jɔyɔrɔba in Jɔji Seydou a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye wulikajɔ ani cɛsiri min kɛ Jɔji Seydou k'a dɔn hali sini segukaw b'a nafa kɔnɔ a ko Bahamadu i k'a dɔn ayiwa min ye baaraw daminɛ kabini a funankɛni ma a n'a kɔrɔkɛ min ye karamɔgɔ Simaga ye olu de jɛlen kun don baara la ala nana karamɔgɔ min ji doya Jɔji Seydou k'a dɔn san 1935 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Bahamadu a denmisɛnnin ma a nana wulikajɔ boloda wulikajɔ minnu n'o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn cɛkɛdaw ka jidi a yɛrɛ damata cɛkɛda nana sigi sen kan Jɔji Seydou k'a dɔn wulikajɔ bolo kan a hakilija bolo kan Jɔji Seydou k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ a ka kalan kun danna sira la min ye a wa baara
forobamugu yɛrɛ a ka wulu tɛ wula ɲɔgɔn sodi k'a dɔn ka nafolo caya tɔgɔ ka jidi transport simaga san 1968 o don sira manja mali kɔnɔ goudron manja ɲɔgɔn sodi k'a dɔn bamadu i k'a dɔn kunkolo gɛlɛya yɛrɛ ni hakilija bolo kan ɲɔgɔn sodi k'a dɔn mobiliw nana baara daminɛ o ma mɛn o ma yɛlɛma goudron laban nana da kelen kelen fila fila ɲɔgɔn sodi k'a dɔn ayiwa min ye Somatara ye ɲɔgɔn sodi k'a dɔn ko nin baaraw nana boloda mali kɔnɔ jɔnni bɛ yen min ma nin dɔw mɛn ɲɔgɔn sodi k'a dɔn Bamadu Simaga Amadu ma les établissements Amadou Simaga ɲɔgɔn sodi k'a dɔn a nana wulikajɔ boloda ka bolo maana bɔ san 1971 Jean Jedou, Massey Ferguson, Parking, SDMO, Jean Sodi k'a dɔn a bɔ groupe électrogène ani minɛn wɛrɛ min ye mobile Renault Jean Sodi kana o kɛ représentant ye fo san 1977 Jean Sodi a nana wulikajɔ boloda wulikajɔ minnu nana kɛ sababu ye a bɔ société de transport olu barika nana bonya n'o ye Somatara ye Jean Sodi k'a dɔn ka laban ni kana balanza fana k'u sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko maa min b'a dahirimɛ sɔrɔ nin jɛgɛ dɔ na a ka ca maa 1000 ye Bamadu Simaga Jean Sodi k'a dɔn wulikajɔ bolo ka diɲɛmaaya dɔ a ye sabula Faransi y'a wele k'a tanu Angleterre y'a wele k'a tanu ka sɛbɛn d'a ma Mali faama ma tɛmɛ Jean Sodi min m'a wele ka i k'a dɔn k'a tanu sɛbɛnnikɛla ko kuma lasurunya bolo kan kɔsa in na yan'a ka faatu a nana jɛkulu dɔ sigi sen kan ko min ma ko Segulɛ min ye Sɛnɛgalakaw awɔ Segulɛ kɔni o y'ale de ye ale don dɛrɛ Jean Sodi wulikajɔ ni jateminɛ nin jɔkɔrɔba in a timina ka di Jean Sodi k'a dɔn Bamadu kɔni zara nka min y'a denw ye olu balolen don denmuso kelen bɛ yen Jean Sodi k'a dɔn o ye Bamadu ka dulokiba dɔn a kan na Gaku kɔni a denmuso in jɛgɛ in koyi ne ko fa de b'i la wa n ko an kɔrɔ kɛ muso don ne y'a dɔn kɛ awɔ n dɔgɔnin de don ne ko fa de la o b'a to k'an da ka ɲɛfɔ awɔ a ka ɲi de wa a kalannen don kalan dama Gaku mana to a kan et puis n'a bɛ kuma na ni Gaku sigira ka kuma elle est tellement timide, elle te regarde même pas dans les yeux. Mais l'Adamu ça c'est l'éducation. L'Adamu do. Oui. Hakila kɔrɔkɛ fana bɛ yen. N t'o de dɔn o ti cɛ duman ba ye. Ni min ti dɔ de e t'o dɔn. An bɛ Segu kan nka kɔrɔkɛ ne t'o dɔn fiyewu. Ma deli k'o ye ɲɛ yɛrɛ la. O ti se fɛn di la o. Ayi fɛn di ko tɛ haramu fɛn di ko tɛ. O kɛra Amani Ɲangi ɲɔgɔnko de ye. Jɔn. Amani Ɲangi. FIFA président a tɛ se ka maa sɔn a kɔni bɛ to o ka duman f'i ye a bɛ baro duman kɛ aw ka teriya bɛ ja. Nka ka fɛn d'i ma a tɛ s'o la. Ne kɔrɔkɛ don ale ni Tijani tɛ kelen. A bɛ fɛn di ne ma n kɔrɔkɛ don fara la. A tɛ ka bɛrɛ. A bɔ fara la n kɔrɔkɛ don a bɛ fɛn di yan. Jean Sodi i k'a dɔn min ye Segu ye Bamadu ta de fɔra ŋanabaw anw y'u ye Jean Sodi k'a dɔn u y'anw wolo min ye Segu i k'a dɔn Salandaw i tɛ Segu makan ma ni fɛn fɔ abada n'i ma Salandaw tɔgɔ fɔ. A tɔ bɛ mɔgɔ ninnu. Waratigi Mɔden. A tɔ b'a la. A dɔgɔnin o sara Amari Dawu. Amari. Bedi Traoré Segu. Bayde Johnny ka Sanganzo jɔ Badala. Bozokɛ ni Somɔnɔkɛ min y'o kɛ. Johnny. Bayde. N'i ko Segu Bayde maa fila tɛ maa kelen don. Baba Mɛnta. AMTK BK. Ale de y'o sɛbɛn duurunin fɔlɔ Segu. Ale fɔlɔ de nana n'a ye k'a sɛbɛn a kan AMTK BK. Tata Menta Amadu Menta Tata Kanta Baba Menta Fani ba o to a n'ale yɛrɛ tɔgɔ AM o ye Amadu Menta TK Tata Kanta o y'a ba ye BK Baba Menta dɔwɛrɛ waritigi dɔ fana tun bɛ yen karamɔgɔ Kanɛ dɔ tun b'a kun waritigi kun don Segu bon cɛkɔrɔbaw la bi Segu waritigi bi waritigi Segu Segu waritigiw bi la ma waritigiw bɛ dɛ attention Zɔgɔfinakaw ka yaya Zɔgɔfina yaya Bogu wɛrɛ Dugure burukɔnɔmaw den nana Dafelamaw den nana se ka kɛ waritigi je t'ai dit i bɛ nin fɔ an ka waritigiw ma non c'est-à-dire ce que je t'ai dit là n b'a dɔn de i b'a dɔn dɔgɔcila ninnu bɛ dɔgɔci o sandiya la nin yɔrɔ in na o damanda ninnu ye garibu ye olu waritigi damadɔ bon anw t'olu dɔn. O tɛ se ka maa sɔn. Olu tɛ se ka fɛn di maa ma. Bon an t'u dɔn. Maa maa ye lɔgɔci ka fɛn sɔrɔ. O tɛ se ka jeli sɔrɔ. Anw bɛ maa minnu dɔn. I filɛ ka maa damadɔ min f'i ye. A tɔ bɛɛ hakili bɛ bɔ. Jean Sodi k'a dɔn ninnu mun ye Segu waritigiw fɔlɔ ye. Kabini indépendance taara fo ka s'u sali ma. U bɛ hinɛ u bɛ maanifin ladon. Dɔnnibaw tɛmɛna. Waritigi Mɔden taar'i da. Salandaw.
a kelen ka fisa cɛ ba kelen ye a denw balolen bɛ dɛ a ye den o den wolo a bɛɛ kɛra kangarangogo awɔ nka ɲɛ kelen daw la bi dɛ ne ye kelen da de ɲɛ kelen da dɛ kelen jumɛn ni min ɲɛnama ni min hinɛnana n bɛ gɛrɛ o la ye kelen jumɛn ta n yɛrɛ dɔgɔnin jugujugu jɔnni Sɛkumari n y'o ta Sɛkumari ye fa tiɲɛ de ta a bɛɛ hinɛna kojugu ale ye fa tiɲɛ ta Dawu n b'a fo donc tu k'a dɔn waati n'a ka waati min ka bureau bɛ ACI la o tɛ de o don Sɛkumari kɔni awɔ n y'a dɔn ale il est très jeune n ko an dɔgɔnin jugujugu n bɔra k'o de f'i ye o n'o tɛ ne n'a kɔrɔkɛw de ye denmisɛnninya kɛ tulonkɛ ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ Sumayila Dawu Bubakari Dawu anw n'o ye filan ye an kɔrɔkɛ ye Seba ye an kɔrɔkɛ ye Seba ye Seba Dawu y'an kɔrɔkɛ kɔrɔba ye nka Sumayila ni Buwa ne n'olu de ye filan ye anw ye denmisɛnninya kɛ Sɛkumari y'an dɔgɔnin jugujugu ye nka o de bɛ hinɛ ne yɛrɛ la bi ka tɛmɛ bɛɛ kan tɔw y'i jɛ o a m'a ja jɔn joli waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan